sɛbɛnw marali soba min be n'an b'a wele ko Bibliothèque Nationale olu mɔgɔw kɔni ye seko ani dɔnko o ministiri bisimila u ka jabalaso kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na. Nin de ye bi kunnafoni la kumabaw ye ni Ala sɔnna ma an bɛna caman wɛrɛ fara minnu kan k'olu lase aw ma bi janvier kalo tile 29 n'o bɛnnen no juma ma ale don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. An limanaw ni aw ka sufɛ foli ye aw danse sɔni an bɛna don kunnafoni walawalali kɔnɔna na. Nefsivi jabarani filɛbagaw aw ni suko kura ayo bisimila aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. Ministri min ka baara ɲɛsinnen no seko ani dɔnko ma ale bisimila la bi sɔgɔmada in na Bibliothèque Nationale kɔnɔna la. Aw b'a kalama k'a fɔ Bibliothèque Nationale ale de ye Mali jamana ka gafew marali so belebele ye. Madame Kadiatou Konare ale ka bɔyeli Bibliothèque Nationale la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sɛbɛnni ale bɛ se ka don ba la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. Aminata Daɲon ale bɛna walawalali k'anw ye kunnafoniw na. Niko kalan, iko gafe, an ka jamana gafe marayɔrɔba Bibliothèque Nationale walasa ka se k'a dɔn degun ni gɛlɛya mun bɛ cakɛda in maaw kan ani cakɛda in yɛrɛ bɛ lahalaya mun na an ka seko ni dɔnko ministiri wulila ka se u ma. Ministiri n'a ka jama kunbɛlen kɔ u fɛ gafe marayɔrɔ ɲɛmaa bilala u ɲɛ ka munumunu salo kɛ soba in kɔnɔna la. Donc ils ont venu ici depuis 2013. L'espace reste fermé, mais la poussière fenêtre, un manque de matériel pour poussière. Donc, gafe kini ye fɛn giriman de ye donc ni soko okumu kɔnɔna la ni yɔrɔ min filɛ nin ye ni yɔrɔ ye anw ka yɔrɔ gɛlɛn de an bɛ baara min na o de y'a kɛ n nana k'a lajɛ n nana lajɛ u bɛ baara kɛ cogo min na u ka condition ye mun ye an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la a bâtiment bɛ cogo di aw yɛrɛ y'a jate min na anw ɲini k'a fɔ problème ka ca kɔnɔna la bâtiment min don problème caman b'a kɔnɔ ayiwa baarakɛlaw fana u y'u da maga problème caman na min selebu ma u ka baara kɛ hukumu kɔnɔ donc an b'a lajɛ ni wagati damadɔni minnu b'an bolo ni temps de transition kɛ na an b'a lajɛ an bɛ se ka dɛmɛ min las'u ma pour que u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka baara hukumu kɔnɔna la ayiwa ni yɔrɔ in fana a ka se k'a banba hali bi a ka mission kan n'o ye dɔnniya jɛnsɛli ye Mali kɔnɔ o ni diɲɛ ɲɛfɛla la. Wele min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ɲɛna u k'u janto nin yɔrɔ in na ne mɔgɔ min tɛmɛtɔla don i ka don i k'a lajɛ parce que yɔrɔba de don dɔnni ni seko yɔrɔba de don u kana u k'a lajɛ même par simple curiosité u k'a lajɛ min b'a kɔnɔ parce que hali ni problème n'a caya o cogo cogo n'aw donna aw bɛ document kɔrɔbaw de ye gafe kɔrɔlenbaw de don gafe kɔrɔlen minnu bɛ kuma an ka histoire kan gafe kɔrɔlen minnu bɛ kuma an ka culture kan gafe kɔrɔlen minnu bɛ kuma an ka société kan a ka ɲi u ka don u ka n'a lajɛ min b'a kɔnɔna la u yɛrɛ ka se ka faamuyali kɛ Mali ko kan. Yɔrɔ yirali sen fɛ gafeba caman yirala maaw la minnu ye an ka jamana ta ni jamana wɛrɛ taw ye ka fara yiriliw ni u dilanyɔrɔ kan n'o ye kunnafoni sɛbɛnw faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ livruba kelen ye. Gafe dilanyɔrɔ maaw ka fɔ la gɛlɛya caman de bɛ u kan. Ministre ka nali diyara an ye parce que aw y'a ye an ye yɔrɔ bɛɛ de lajɛ o yɔrɔ tɛ yan n'an ma don yɔrɔ min parce que a tun b'a fɛ k'a dɔn ko min bɛ yan a tun b'a dɔn dɔɔnin mais bi dɔ farala kan n'a bɛ k'o dɔn a kan ka min kɛ a b'o fana dɔn. Aw ɲɛ bɛ bâtiment ba in na depuis a jɔra baara wɛrɛ ma k'a la courant ko bɛ yan jiko bɛ yan internet denmisɛnninw minnu bɛ na livre kalan n'u bɛ recherche kɛ o internet a débit ka dɔgɔ i bɛ mɛn n'i ko k'i bɛ téléchargement kɛ i tɛ se k'a kɛ a bɛ temps ba ta donc o bɛ minnu bɛ na a b'u décourager f'u bɛ yan bila en tout cas depuis ne nana yan ministre ma n'a ka don wo bɛɛ kɔnɔ hali amphi ɲɛgɛn a donna kɔnɔ fo dugu jukɔrɔ o kɔni o diyara baarakɛlaw bɛɛ content. Bibliothèque Nationale ɲɛmaa ka fɔ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 9 seko ni dɔnko ministiri ka se u ma k'u ka yɔrɔw lajɛ ani k'u ka degun dɔn.
Cadre national de concertation n'o ye tɔnbolo sigilen ye jamana tɔgɔ la minnu bɛ jamana marali o ɲiningali gɛlɛnw k'u hakili jagabɔ o kan o sigilen kɔ sen kan minisiriso min n'ale ka baara ɲɛsinnen no jamana marali ani dugukoloko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye sigi belebele labɛn bi o min senfɛ u ye kuma falen falen kɛ togoya min na kalafili nataw olu na se ka labɛn hɛrɛ ani baden kɔnɔna la Tijani Sidibe ale tun bɛ o kɛyɔrɔ la bi an ye a y'an sama kunnafoni minnu na an ka jɛ an ko lajɛ. Rencontre in gɛlɛyaw b'a kɔnɔ nɔgɔyaw fana b'a kɔnɔ ka d'a kan u y'a fɔ ne yɛrɛ ye gɛlɛya ba min ye o de ye k'a fɔ salle kɔnɔna in a fɔra ko an bɛ bana min bɛ yen n'o ye coronavirus ye ko k'o kunbɛn o kunbɛnli bolo minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ kan ka kɛ o tɛ ka sabati salle kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ka d'a kan an bɛɛ serelen don mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ yɛrɛ donc n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ parti politiques ye jɛkulu de ye mun ye jamana jɔyɔrɔba b'u bolo. Donc olu kan ka kɛ jamakulu la ka kuma walasa faamuyali bɛ se ka don ka ko la ni ministre ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'a ye k'a fɔ ni national la salle wɛrɛw bɛ yen mun bɛ se ka kɛ ni national la a tɛ se ka kɛ video conférence la n'a fɔra ko ka kɛ salle 3 o bɛɛ la mɔgɔ cala parti politique 200 ni kɔ de bɛ yen donc a ma nɔgɔ quoi ala ka ɲɛ ka d'a ma n'a bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ a ka kɛ yɔrɔ la mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na ani mɔgɔw bɛ se ka kuma yɔrɔ min na o salle caman b'an bolo yan CICB bɛ yen yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen donc o n'a ɲɔgɔnna su o gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya min bɛ yen fana o y'an wele kun min na n'o ye k'a fɔ ordre de jour yɛrɛ mɔgɔw ma sɔn a ma kosɛbɛ mɔgɔw ma sɔn a ma donc o fana ye gɛlɛya dɔ ye donc mais an b'a fɔ k'a fɔ ko bɛɛ la peut-être comme an wulila kama an nana an b'a jaabi. An nana ministre de l'émission territoriale ka wele lamɛn n'o ye k'a fɔ kala temps minnu bɛna kɛ an b'a dɔn an bɛ transition kɔnɔna n'o ye camancɛ fanga ye an bɛ bɔ camancɛ fanga nin kɔnɔ cogo jumɛn a bɔli ka kɛ bɛɛ ka kuma an ka bɛn ko kan an ka bɛn kalataw bɛ nali an b'o organiser cogo jumɛn an ka bɛn fana réforme bɛ nali n'o ye k'an ka sariya suba an ka constitution o faleli fana kan donc an ye foli kɛ parce que an kun bɛ de ɲini jamana nin ye bɛɛ de ta ye démocratie ni sunsun ni bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la surtout parti politique donc an nana an kumana o bɛɛ kan layidu fana dira an ma ko ni ala sɔnna a ma waati min fɔra n'o ye kalo 18 an tɛna b'o kɔnɔ kalo 4 kɛra tɔ tora kalo 14 donc ko ni gouvernement y'a ka programme présenté devant le CNT ala sɔnna a ma on va voir calendrier min na dégager référendum bɛ se ka kɛ cogo min na élection générale bɛ se ka kɛ cogo jumɛn bon bɛɛ ni hakili la an kɔni hakili la ye fɛn min ye bi pour que gɛlɛya kana don ko la o ye an ka se ka référendum kɛ joona an ka se ka élection présidentielle fana kɛ pour que président kura ka na président kura ka continuer ni fɛn tɔw ye parce que élection présidentielle ni élection ani référendum olu nɔgɔya yɔrɔ ye min ye circonscription électorale kelen de don bɛɛ b'a dɔn bi gouverneur caman nommé na est-ce que an bɛ se ka baara kɛ k'a fɔ k'an bɛ région bɛɛ ka opérationnaliser est-ce que an bɛ se ka cercle bɛɛ créer yanni kalo 14 cɛ est-ce que ni kalo 14 cɛ an bɛ se ka législative bɛɛ bon tout ça c'est des questions je crois que le plus important c'est de sortir vite cette transition à travers an ka se ka kalata ɲuman kɛ jamanakuntigi ɲuman ka sigi député kuraw ka sigi ministre y'a lahidu d'an ma ko ni ala sɔnna ma kalo 14 na o bɛ kɛ an fana seko ye min an b'o kɛ inchallah. Kunnafoni nasiraw la le parti pour la restauration des valeurs du Mali n'an ko o ma ko PRVM fasoko ale ye parti tɔn ye ni minnu sigilen bɛ yaasa ka Mali danbew ka olu la kurakuraya olu ye kunnafoni di cɛrɛ kɛ bi wulada in na lansara tile la u jabala so kɔnɔna la yaasa ka da jɛma kulu kan ko jɛkulu wɛrɛw bɛna don u ka tɔn na ani fɛnɛ u ye laseli kɛ u ka san baara kɛtaw kan Idrissa Badimi ale ni Umar Traoré ni kunnafoni tɛgɛnɔ bilalen bɛ olu de fɛ. PRVM fasoko ye fanga ɲinitɔn ye min sigira sen kan kabini san 2013 waati la Yaya Umar Jara ni ale ye tɔn in funɛnkɛnilakaw ka maa ɲɛmaa dɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ u ka lajɛrɛ kun kan. Bon bi an ye conférence de presse de kɛ ni o ye kunnafoni di ye k'an balima presse lakaw wele ka na n'u olu de bɛ kunnafoni cari u wele n'o ye aw y'an b'aw fo aw ka nani la vraiment a diyara an ye baara in kɛra bonya kɔnɔ donc an b'aw fo tuguni aw ka baara in na sini aw ka cɛsiri halisa ala ka baara in taa ɲɛ ala ka nɔgɔya donc an y'aw wele juste kana ka kunnafoni dɔw di parti yɛrɛ kan ni o ye parti kunkilennaw ye a ka orientation ye ani congrès ba min kɛra le 26 décembre 2020 au congrès min tun ye congrès a tun ye congrès fila couplelen tun ni o ye congrès extraordinaire ani congrès ordinaire in tun bɛ ka mouvement national des jeunes ani mouvement national des femmes o bureau sigi parce que sisan an b'a ye k'a fɔ sifinnaka caman bɛ yen o donna parti in kɔnɔ sisan ani an balaka caman donc bureau tun t'olu tɔgɔ la donc olu ye bureau ba fila sɔrɔ
ani tuguni congrès extraordinaire o tun bɛ bɛɛ ni yɛrɛ concerné n'o ye bureau exécutif national ye o congrès extraordinaire kɛkun fana tun ye jumɛn ye parce que parti politique dɔw tun bɛ yɛrɛ mun sɔnna ka fusionner ka don PRFM yɛrɛ kɔnɔ donc ani adhérent kura camanba tun bɛ yen donc an ye congrès extraordinaire kɛ parce que da bɛ se ka yɛlɛ olu cogo min na o ka se ka don yanni congrès ordinaire nata cɛ. Tɔn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ hakilinaba dɔw de kan PRFM fasoko ta ye jumɛnw ye. An ka parti kunna ye min ye o de ye la restauration des valeurs du Mali en quelque sorte, c'est-à-dire que Mali kan an ka segin an ka tabiya kɔrɔw ma an ka segin an ka taabolo kɔrɔw ma o bɛɛ bɛ kɛ mun kɔnɔ pour que jamana bɛ se ka ɲa cogo min na développement bɛ se ka na cogo min na sécurité bɛ se ka na cogo min na basigi kana fɛn bɛɛ bɛ se ka na cogo min na an ka balo ka sɔrɔ an jasirannen tɛ dun ka fa ka sabati kalan ka sabati banaw ka kɛlɛ donc ni baara in bɛɛ fana bɛ kɛ an ka slogan kɔnɔ n'o ye danbe ni danaya ni laadiriya ye. Walasa tɔn in dili ka don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u kɛn bɛ ka baara caman bolo da ɲinɛnsa in na. 2021 kɔnɔ a baaraw ka ca an y'a ye k'a fɔ an bɛna formation kɛ an bɛna sigiw kɛ n'o assises ye formation bɛ boli mun kan a bɛ boli kalanw kan a bɛ se ka boli baara kow kan a bɛ se ka boli leadership yɛrɛ kan puisque leadership bi bɛ na jeunes kan ka former a la parce que jeunes caman bɛ b'a sɔrɔ u ye leader ye mais comment un leader doit même se comporter i ka kɛta ye mun ye i ka fɔta ye mun ye i kan ka se ye mun na i man ka ye mun na je pense que formation ni o fɛnw kan ka kɛ ani ka se ka parti yɛrɛ fɛnɛ halisa ka walawala jamana kɔnɔ cogo min na ani Mali kɔ kan o baaraw de bɛ sen na donc dakuru b'a la mais an bɛna boli jɔsen bɛɛ lajɛlen kan min ye kalanko ye o min ye kɛnɛya ko o min ye sécurité ko ye an bɛna boli nin bɛɛ lajɛlen kan. Kuma caman kun fɔn bɛ tɔn in kunkanko kibaruyaw la a ye walawalali kɛ o bɛɛ lajɛlen na. ŋunuŋunukan mun bɛ réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ parti in kɔnɔ gɛlɛya tɛ parti kɔnɔ bi bi na ne bɛ se ka min fɔ en tant que président du mouvement national des jeunes gɛlɛya t'a kɔnɔ troisième vice président gɛlɛya t'a kɔnɔ mun kama parce que n'i ye les fɛn tilan cogo o cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔninfin ka faamuya tɛ kelen ye mɔgɔninfin dusu ta yɔrɔ tɛ kelen ye mɔgɔninfin funu kɛcogo tɛ kelen ye donc bureau kura min sigira ni o ye bɛnni ye an balima dɔw bɛ yen ale sini an b'u nɔfɛ a ka d'an ye ale sini u kana vraiment des meilleurs sentiments donc an balima min n'olu futinana dɔɔni je pense que an b'a ɲini u fɛ halisa an ka ɲan faamu k'a ye k'a fɔ parti in jɔyɔrɔ ko tɛ mais engagement ko yɛrɛ de don Mali ko la puisque anw engagélen yɛrɛ de don Mali ko la comme son nom l'indique PRFM fasoko donc on est vraiment engagé pour le faso. Walasa u ka laɲiniw ka sabati a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma. An balima mun bɛ n'u futinɛnen don an b'a ɲini u fɛ ale sini u kana puisque commission yɛrɛ sigira ka sigi ka kuma kɛ commission yɛrɛ kɔnɔ ne b'a kɔnɔ cogo min na n'u bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na an ka bɛn fɔ la an ka se ka ɲɔgɔn faamuya donc ale sini o sigikafɔ bɛ sen na ale sini da wɛlɛlen don donc gɛlɛya ne bolo gɛlɛya tɛ yen quoi mais ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ de don mais ni Ala sɔnna an bɛ bɛn a la an bɛ ɲɔgɔn faamuya ni Ala sɔnna. PRFM fasoko ye tɔn ye min kɛn bɛ ka sinsinbere kɛ funakɛnilakaw ani an balakaw ye walasa u bɛ se k'u ka laɲiniw sabati cogoya min na. Idrissa Badimi ale ni Umar Traoré olu ka nin kunnafoni de bɛ an nata diɲɛ seleke 4 kunnafoniyaw la o min la kumabaw dalajɛla Idrissa Badimi fɛ ni k'a labɛn aw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Laginɛ Conakry u ka jamana ɲɛmaaw ye sarakisɛ dɔ bɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 27 min kɛra araba don min kɔnɔna na sigikafɔ bɛna boloda jamana den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ politikima fara société civile maaw kan kabini u ka jamana ɲɛma Alpha Condé kɔni sigira a ka fanga na ni a ye fanga sinamatɔn maa 400 bɔɲɔgɔnko kɔni minɛ ni k'u datugu kaso kɔnɔ ɲuɲu ni ɲɛɲa wulila u ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka dansigi o bɛɛ lajɛlen na u ye ni hakilinaba in ta. An bɛ taa Cadi jamana kan k'u ka fanga ɲinitɔnw b'a la ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔni walasa u bɛ se ka cɛbɔ kelen bɔ u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili min bolo dan bɛ avril kalo nata tile 11 na walasa u bɛ se k'u kɔ da u ka jamana ɲɛma Idriss Déby Itno la cogoya min na ko tɔn min farala ɲɔgɔn kan k'o bɛ ɲini ka taa 15 bɔɲɔgɔnko la. An bɛ don coronavirus kunkanko kibaruyaw la ko diɲɛ jamanaw b'a la ka ɲɔgɔn kɛlɛ coronavirus tangana fura nɔfɛ ni o ye vaccin ye. Farafina tɔnba Union Africaine y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni sera ka min minɛ farafina ye ko kura k'o bɛ taa jɔ 2,400,000 ani a kunkanfɛn na k'o bɛna fara kɔrɔlen kan ko a bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɔ 2,670,000 la ko farafina kɔni jigi bɛ nin fura ninnu kan avril kalo nata la.
Nasibi jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina an lajɛli la yaasa k'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ nin kunnafoni ninnu ne sɔrɔla aw ka jabarani so mandi bolo ka lase aw ma bi su in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔw la an b'a fɔ halisa Ala ka ba Maliba a kolo suma ka bɛn ni kelenya k'o sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka gɛlɛyaw bɛɛ wuli ka bɔ an ka jamana kan an b'a fɔ Ala ka juma caman wɛrɛ o yira an ni aw la